Alamisa mekalo kile fɔlɔ sanfɛ fila ani mugan ani duuru DMS-TV tiɲɛna muso aw ni ce aw ni ɲantuma aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an ta n'o ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw kɛlɛ jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carilen ale ka aw kelenna o de hakilina jɛyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ tarata tɛmɛnen Afrikalo tile 29 sanfɛ fila ani mugan ani duuru min yɛrɛ kɔni ye parti politiques ka charte de lecture o yɛrɛ kɔni phase nationale kuncɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛra CECB la nin don kɔfɔlen yɛrɛ kɔni na o kilalen nin baara in yɛrɛ kɔni na an ka Mali force vive ma olu ye recommandation minnu yɛrɛ kɔni kɛ o recommandation yɛrɛ kɔni ka ca maa yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye parti politique yɛrɛ kɔni cilen an ka Mali jamana kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni jɛlen don ni o baara in yɛrɛ kɔni ye. Afrikalo tile 20 ale ni Afrikalo tile 21 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna sinu commissariat de police mɔgɔ ni olu ka ɲɛmaa ni o ye divisionnaire de police Amidou Jakite ale ni a ka dankan ni o ye commissaire de police Lassine Keita yɛrɛ kɔnɔ ni maa fila ninnu olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ sinu mara kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni ko kɛmɛ ni ka ɲɛsin maa dɔ yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni kun bisigalen don k'a fɔ k'a bɛ ka bagation yɛrɛ de kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ a kɔni yirala k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra wasaliba ye commissariat de police ma ni yɛrɛ kɔni ma ka da k'a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni maa dɔ yɛrɛ kɔni kun ka bagan kushɛnnen don ni maa kofɔlen fɛ n'u sera ka ni bagan ninnu yɛrɛ kɔni minɛ o la ne k'a di a tigi yɛrɛ kɔni ma. Timbuktu Institute ni maa ni yɛrɛ kɔni ye Sénégal ka institut n'u yɛrɛ kɔni ka baaraw bɛnnen bɛn sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni ma o maa bɛ rapport dɔ yɛrɛ kɔni bɔ rapport min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ laseli kɛ Mali Sénégal ale ni Mauritanie yɛrɛ kɔni ma komi yɛrɛ kɔni bamaci wale jini maaw yɛrɛ kɔni k'olu b'u ka walejuguw yɛrɛ kɔni lafɛrɛ kosɛbɛ u bɛ ka na u ka wale ni yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ Mali Mauritanie ale ni Sénégal frontière yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la o de kɔni na Timbuktu Institute maaw yɛrɛ kɔni u bɛ laɲini kɛ jamana saba ni yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ni bamaci wale ɲɛmaa ninnu u ka walejuguw yɛrɛ kɔni kana se ka sebayaw sɔrɔ. Tarata tɛmɛnen Afrikalo tile 29 sanfɛ fila ani mugan ani duuru jadisi jɛkulu dɔw ni o ye groupe État islamique au Nigeria man yɛrɛ kɔni ni groupe kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Nigeria ale ka maa wɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ olu ka groupe maa dɔw yɛrɛ kɔni janda kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria ka maa dɔw yɛrɛ kɔni ma o y'a sɔrɔ ni maa yɛrɛ kɔni kun bɛ sira min kan o y'a sɔrɔ sira yɛrɛ kɔni kun bɛ Nigeria nord est yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko jadisi ninnu u ye fɛn pɛrɛntaw yɛrɛ de kɔni bila ni maa yɛrɛ kɔni ye ko maa yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn yɛlɛlen a ka kɛra sababu ye ni ka maa 26 ka o bɔnɛ o nin na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. A bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ an ka Mali autorité olu kɔni ye laɲini yɛrɛ kɔni kɛ komi an ka jamana charte politique ye ko ka segin ka o yɛrɛ kɔni lajɛ kura ye walasa ka ɲɛnɛ kura yɛrɛ kɔni di an ka jamana politique ko yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ɲɔgɔn yew yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana région caman yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni na an ka jamana parti politique ma olu de tun bɛ ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ walasa u k'u ka proposition yɛrɛ kɔni fɔ charte politique o yɛrɛ kɔni lajɛli ko kura yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni na o ko yɛrɛ de kɔni tɛmɛnen kɔfɛ charte yɛrɛ kɔni lecture o phase laban yɛrɛ kɔni o ye phase nationale ye o baara yɛrɛ kɔni nana kɛ an ka Bamako kɔnɔna na o baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna tɛnɛ tɛmɛnen Afrikalo tile 28 sanfɛ fila ani mugan ani duuru wa kun cɛra tarata tɛmɛnen Afrikalo tile 29 sanfɛ fila ani mugan ani duuru CICB la ni phase nationale yɛrɛ kɔni kuncɛli cérémonie o yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyara an ka Mali premier ministre fɛ ni o ye Abdoulaye Maïga ye ale ni an ka Mali gouvernement maa caman olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ni phase nationale yɛrɛ kɔni cérémonie labanw yɛrɛ kɔni baara kɛyɔrɔ la an ka jamana force vive man yɛrɛ kɔni olu ka tile fila baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kun bɛ ka kuma fɛn minnu yɛrɛ kɔni kan o yɛrɛ de kɔni ye ka dɔbɔ parti politique yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni maa min yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka parti politique yɛrɛ kɔni créer ka condition yɛrɛ kɔni gɛlɛya création ko yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna na wa o tile fila baara minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni thème ba ninnu yɛrɛ kɔni kan o ko yɛrɛ de kɔni senfɛ an ka force vive ma olu ye recommandation ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ thème fɔlɔ ni o ye ko ka dɔbɔ parti politique yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na force vive ma olu ye recommandation minnu kɛ o yɛrɛ de kɔni ye komi ye parti politique ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ci ale ni maa min yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka parti politique créer Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka o baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ka o condition yɛrɛ kɔni gɛlɛya kosɛbɛ walasa maa sugu bɛɛ yɛrɛ kɔni kana se ka parti sigi jamana kɔnɔna na o condition dɔw yɛrɛ kɔni na ko ni maa min bɛ fɛ ka parti politique yɛrɛ kɔni sigi Mali jamana kɔnɔna na i bɛ se fa wari miliyɔn 100 caution yɛrɛ de kɔni sara ko walasa maa yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ parti politique ɲɛmaa yɛrɛ kɔni
Puis si dɔgɔyalenba o ka kɛ san 25 ye wa a cayalenba fɛnɛ ka kɛ san 75 de ye. Ko wa ni parti politique yɛrɛ kɔni sigira sen kan u maaw ka u jija yɛrɛ kɔni u ka représentant yɛrɛ kɔni ka caya. Région o cercle ale ni Bamako kɔnɔna yɛrɛ kɔni k'u jija u ka représentant yɛrɛ kɔni ka caya ni yɔrɔ kofɔlen ninnu. An ka force vive man yɛrɛ kɔni u ka recommandation dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ de ye ko parti politique yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u maaw ka u jija yɛrɛ kɔni u ka baaraw kɔnɔna na u ka baara ni yɛrɛ kɔni ta ni sɛbɛ u ka sɛbɛw don u ka kow fɛnɛ la. Ko min ye dugutigiw ale leader religieux yɛrɛ kɔni ye olu sen kana na don campagne électorale la bilen jamana kɔnɔna na ko wa o laɲini kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ organisation de la société civile ma yɛrɛ kɔni fɛ o fɛnɛ sen kana na don campagne électorale la bilen Mali jamana kɔnɔna na. Recommandation kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali force vive ma olu y'a laɲini yɛrɛ kɔni ko min ye an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ko k'ale yɛrɛ kɔni bɔ furancɛ fanga ɲɛmaaya la ni k'a kɛ président de la république ye san 5 mandat kuntagala de kɔnɔna na ko a bɛ se ka kɛ o mandat in yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakura ye tuguni. Force vive man yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u bɛ fɛ ni wale yɛrɛ kɔni ka kɛ ka d'a kan u bɛ fɛ ka taa yɛrɛ kɔni di an ka jamana autorités ma bɛ wagati min na fɔ ko bi u ka jamana gérer halisa ko jamana sigi bɛ cogo min a ka continuer o yɛrɛ kɔni kan. Wa min yɛrɛ kɔni ye élection ko kuma ye an ka Mali jamana kɔnɔna na k'o ko yɛrɛ kɔni bɔ yen nɔ fo ka taa fɔ jamana yɛrɛ kɔni ba sigira wagati min na de ko ni parti politique yɛrɛ kɔni cira u ka structure indépendant dɔ yɛrɛ kɔni ta o ka an ka jamana fichier électoral ka o di yɛrɛ kɔni kɛ ko wa ni maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka autorisation yɛrɛ kɔni ɲini état ka représentant fɛ fɔlɔ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ an ka force vive man n'u recommandation dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ko ni maa min yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka kɛ candidat élection présidentielle yɛrɛ kɔni na ko ka dɔ fara o caution wari yɛrɛ kɔni kan ka taa wari yɛrɛ kɔni bila fo CFA wari miliyɔn 250 yɛrɛ de kɔni na ko wa min yɛrɛ kɔni ye voteli yɛrɛ kɔni ye ka o ko yɛrɛ kɔni kɛ turu kelen dɔrɔn de ko ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kuncɛ wagati an ka Mali premier ministre ni o ye Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ye a ye an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ u sen donni yɛrɛ kɔni na u ka ni ɲɔgɔn ye baara la min kɛra CICB la wa min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana force vive ma yɛrɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ k'u ka jukɔrɔma dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni u ka nin baara ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ de kɔni bɔra an ka jamana force vive ma yɛrɛ kɔni ka tile fila ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na min kɛra CICB yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de walasa parti politique ma yɛrɛ kɔni ka charte ye ka segin ka o lajɛ kura ye baaraw yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna na wa ni recommandation min yɛrɛ kɔni bɔra an ka jamana force vive yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ni fɛn nin yɛrɛ kɔni nana labaara a min yɛrɛ kɔni ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen ye o kɔni ma bɔ a koɲɛ yɛrɛ kɔni kan n'a sɔrɔ parti politique o kɔni bɛna ci walima n'a sɔrɔ u bɛna to an ka jamana kɔnɔna na yan kɔni jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni ma bɔ o koɲɛ yɛrɛ kɔni kan a don n'a nataw yɛrɛ kɔni na an bɛna na jɛya yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko in tɔw yɛrɛ kɔni na. Avril kalo tile 20 tɛmɛnen ne ka don avril kalo tile 21 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na CENI commissaire de police ma o ni o yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye commissaire divisionnaire de police Amidou Jakite ale ni a ka dankan ni o ye commissaire de police Lassine Keita yɛrɛ kɔni ye ni commissaire fila ni yɛrɛ kɔni ye maa 4 yɛrɛ kɔni minɛ Senu ale ni Yirimajɔ mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na minnu bisigalen don k'a fɔ yɛrɛ kɔni k'u bɛ bagation yɛrɛ de kɔni kɛ surtout yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni maa 4 ni yɛrɛ kɔni sera ka minɛ o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni kun ye o dénoncé o tigi kun y'a yira k'a fɔ ko Senu localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bagan dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a bɛ ka bisigiya bagan minnu yɛrɛ kɔni na wa maa min yɛrɛ kɔni ye ninnu dénoncé a tigi y'a yira k'a fɔ ko wagati laban yɛrɛ kɔni na alimami dɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Buguni mara kɔnɔna na o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka baganw yɛrɛ kɔni suɲɛna o y'a sɔrɔ ni imamu ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko mariki dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen ale ka baganw yɛrɛ kɔni na maa min yɛrɛ kɔni ni maa 4 ninnu dénoncé o tigi kɔni y'a yira k'a fɔ k'a y'o mariki nin yɛrɛ kɔni bagan ninnu na Senu mara kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko avril kalo tile 15 su ne ka don avril kalo tile 16 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko baganden 17 yɛrɛ de kɔni suɲɛna nin don kofɔlen na Senu mara kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni senfɛ ni ma kofɔlen ale kɔni ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin Senu commissaire de police ma yɛrɛ kɔni ma a ye u la kunnafoniya yɛrɛ kɔni ko a bɛ ka bisigiya bagan dɔw yɛrɛ kɔni na minnu bɛ Segu localité dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kelen ka maa 4 yɛrɛ kɔni dénoncé Senu commissaire de police ma olu ma ko yɛrɛ kɔni bila da kelen da la bilen u y'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ o de kɛra sababu ye n'u taara bɔ ni maa 4 yɛrɛ kɔni kan minnu kun bisigalen don k'a fɔ ko le bagan ninnu yɛrɛ kɔni suɲɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ye bagan min yɛrɛ kɔni suɲɛ olu ka ɲɛma kabi u yɛrɛ kɔni minɛna o yɛrɛ kɔni ye tiɲɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ a y'a yira k'a fɔ k'olu ye baganden 22 yɛrɛ de kɔni suɲɛ baganden 22 ninnu na ko 10 o kun ye karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ta ye ko 12 tɔ o kɔni ye maa dɔ ta ye min yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛnbɛn Sidoba mara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna ma sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko zone ninnu u yɛrɛ kɔni kelen ne ka bagan yɛrɛ kɔni minɛ
u kun ye bagan yɛrɛ kɔni latɛmɛ farakala sira yɛrɛ de kɔni fɛ ni ka se ka don n'a ye Bamako kɔnɔna yɛrɛ kɔni ko maa 4 minnu yɛrɛ kɔni ni suyɛni yɛrɛ kɔni kɛ a yirala k'a fɔ k'olu si bɛ san 25 ale ni san 32 yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko wa an bɛ wagati min na fɔ ko bi maa 4 ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan Senu Commissariat de Police ma yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ halisa u bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni na walasa ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ complice wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ ni man na cogo min o man fana yɛrɛ kɔni bɛ se ka minɛ yɛrɛ kɔni ni opération yɛrɛ kɔni y'a yira na k'a fɔ k'an ka jamana force de l'ordre ma yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen yɛrɛ kɔni don criminalité ale ni suyɛni ka olu yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ an ka Mali police nationale ma y'a fɔ cogoya min na de Senu commissaire ale kɔni bɛ a ka agent yɛrɛ kɔni fɔ kosɛbɛ o kɔni opération yɛrɛ kɔni na wa bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin population ma yɛrɛ kɔni ma k'an ka to ka collaborer ani an ka Mali finitigiw ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ka d'a kan o caman yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ni ɲɔgɔnna walejugu ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka dabila an ka Mali jamana kɔnɔna na cogoya min na wa Senu commissaire yɛrɛ kɔni bɛ tila ka sinsin a kan k'an ka hakili to an ka maaw yɛrɛ kɔni na an ka jateminɛw yɛrɛ kɔni kɛ kosɛbɛ ni an bisigara maa min yɛrɛ kɔni ka kɛwalew la an ka welemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana force de l'ordre ma yɛrɛ kɔni ma ko o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni anw ani an ka force de l'ordre ma an bɛɛ bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka délinquance yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na Sénégal ka Institut de Recherche ma dɔ yɛrɛ kɔni ni o ye Tombouctou Institut ma yɛrɛ kɔni olu ye rapport dɔ yɛrɛ kɔni cari avril kalo tile 27 tɛmɛnen san 2025 rapport min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ Sénégal Mali ale ni Mauritanie autorités yɛrɛ kɔni lasɔmi komi yɛrɛ kɔni Bamaji wale jɛkulu Génie ma yɛrɛ kɔni k'u b'u ka baaraw yɛrɛ kɔni caya Mali Mauritanie ale ni Sénégal ka frontière yɛrɛ kɔni na Tombouctou Institut ma yɛrɛ kɔni u bɛ lasɔmini yɛrɛ kɔni kɛ o b'a yira k'a fɔ ko Génie ma k'u ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ Mali dɔrɔn kɔnɔna na a bɛ ka se yɔrɔ wɛrɛw la fɔlɔ Génie ma yɛrɛ kɔni olu tun b'u ka baara kɛ Mali nord ya fanfɛla ale ni a camancɛ ya fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna ko nka an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi Génie ma olu ye étape kura yɛrɛ kɔni ta u ka baaraw kɔnɔna na k'an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi Génie ma olu ka maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Mali Mauritanie ale ni Sénégal ka frontière yɛrɛ kɔni yɔrɔw la rapport in kɔnɔna na Tombouctou Institut ma yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko Bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni u ka baaraw bɛnnen yɛrɛ kɔni don bagan maraw lɔgɔko ale ni contrebande yɛrɛ de kɔni ma k'u ka o baara ninnu yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni n'u bɛ wari dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ walasa ka se k'u ka réseau yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ ko wa u bɛ nin baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ u b'o baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa maa si yɛrɛ kɔni kana na sɔmi u ka kow yɛrɛ kɔni na ka d'a kan u b'u to nin baara in yɛrɛ de kɔni na ni ka u ka maramafɛnw ani u ka fɛn pɛrɛntaw yɛrɛ kɔni la voyager jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ye ni Bamaci wale maa ninnu u ka maramafɛnw yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka don jamana ninnu kɔnɔna na ko k'a daminɛ Kayi région yɛrɛ kɔnɔ ni o bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Génie ma olu yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka don Mauritanie ale ni Sénégal est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na k'u kɔni bɛ k'a lajɛ ni ka don nin yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na nka min ye Sénégal ta yɛrɛ kɔni u jɔlen don o yɔrɔ la dɔɔni ka d'a kan Sénégal yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ni Génie ma yɛrɛ kɔni o tɛ ka don Sénégal jamana kɔnɔna na nɔgɔya la fɔlɔ o de kɔni na Tombouctou Institut ma yɛrɛ kɔni olu bɛ recommandation ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ walasa Génie ma olu kana na se ka don n'u ka walejugu ni yɛrɛ kɔni ni yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na u b'a laɲini Mali Sénégal ale ni Mauritanie yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka coopération régionale yɛrɛ kɔni renforcer an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ko jamana saba nin yɛrɛ kɔni frontière ni ɲɔgɔn cɛ la ka lakana kow sinsin yen yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ ko wa u ka wariw yɛrɛ kɔni don développement local baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni Bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni u ka influence yɛrɛ kɔni tɛ se jamana kɔnɔdenw na rapport yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Sahel ka basigi don o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o menacé yɛrɛ kɔni don kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni na jamana saba nin yɛrɛ kɔni k'a fara ɲɔgɔn kan ni ka jaabi kelenba bɔ yɛrɛ kɔni ka di Génie ma yɛrɛ kɔni ma cogo min u bɛ se ka taga ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na o yɛrɛ de la Tombouctou Institut ma u b'a laɲini Mali Mauritanie ale ni Sénégal fɛ k'u ka planification yɛrɛ kɔni bɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye u ka jamana saba nin yɛrɛ kɔni ka action de sécurisation yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ka olu dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye k'o dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ se ka kɛ jaabi ɲumanba yɛrɛ kɔni ni ka ɲɛsin nin menace djihadiste yɛrɛ kɔni ma cogo min maa min yɛrɛ kɔni kana na se ka influence yɛrɛ kɔni sɔrɔ jamana saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la Tombouctou Institut ma yɛrɛ kɔni ni ye jɛkulu ye min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnbɛn sɛgɛsɛgɛli ko yɛrɛ kɔni ma o maa nin yɛrɛ kɔni o bɛ lasɔmini yɛrɛ kɔni kɛ Mali Mauritanie ale ni Sénégal yɛrɛ kɔni fɛ ko n'u ma fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni min ye Génie ma olu bɛ fɛ ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni bɔ Mali dɔrɔn kɔnɔna na ni ka se n'a ye Mauritanie ale ni Sénégal jamana kɔnɔna na
Carte mene Afrika lu kile muga ani wolofla samba fla ani muga anduru shu ni ka do tene konna na Afrika lu kile muga ani sheki samba fla ani muga anduru ko sanfiyɛnba dɔ yɛrɛ kɔni wulila faratu yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni be bafula be cercle le kɔnɔna na source yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni sanfiyɛnba yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka faratu ekɔliso dɔw yɛrɛ kɔni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ kilasi kɔnɔna dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛna wa min yɛrɛ kɔni dégâts matériels ye k'o cayara kosɛbɛ k'o sababu kɛ ni sanfiyɛnba in yɛrɛ kɔni faratu ekɔliso directeur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni kilasi tiɲɛ min yɛrɛ kɔni kɛra k'o sababu kɛ ni sanfiyɛnba in yɛrɛ kɔni ko bɛna kɛ sababu ye ni faratu ekɔlidenw olu yɛrɛ kɔni tɛna se ka u ka kalan kɛ a kɛcogo yɛrɛ kɔni na ka d'a kan kilasi minnu yɛrɛ kɔni tiɲɛna kalan tɛ se ka kɛ yen nɔ an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi hɔrɔn de kɔni na faratu abita ma olu bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ k'u teliya ka ekɔliso min yɛrɛ kɔni jɔ kura ye cogo min ekɔliden min yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka kalan kɛ kalan tacogo ɲumanw yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ aw la kunnafoniya ko min yɛrɛ kɔni ye faratu ekɔliso kilasi dɔw yɛrɛ kɔni kalan tɛ ka kɛ yen nɔ o sababu yɛrɛ kɔni kɛ sanfiyɛn ye ale tiɲɛniba de don kilasi nin yɛrɛ kɔni na fo ka taa se ko kalan yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ kilasi nin kɔnɔna na o de la u bɛ laɲini kɛ autorité mɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛ ko k'u teliya ka kilasi nin yɛrɛ kɔni dilan cogo min ekɔliden nin yɛrɛ kɔni kana na bila retard la u k'u ka kalanw yɛrɛ kɔni kɛ condition ɲumanw kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na n bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na Nigéria polisi mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ tarata tɛmɛnen avril kalo tile 29 san 2025 ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na Nigéria sira dɔ yɛrɛ kɔni kan min bɛ Nigéria nord-est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko fɛn pɛrɛta dɔ yɛrɛ kɔni cili kɛra sababu ye ni ka maa 26 de bɔnɛ a nɛn na soso yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa nin yɛrɛ kɔni kun bɛ mɔbili dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min kun bɛ Nigéria nord-est yan fanfɛla sira dɔ yɛrɛ kɔni kan ko wa u ka mɔbili yɛrɛ kɔni yɛlɛla ni fɛn pɛrɛta in yɛrɛ de kɔni kan k'o kɛra sababu ye ni ka u caman bɔnɛ u nin na ko wa maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ mɔbili in kɔnɔ o tila bɛɛ kun ye feerekɛlaw ale ni sɛnɛkɛlaw de ye ko maa minnu bɔnna u nin na olu kun bɛ bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kun bɛ ka taa sugu yɛrɛ de kɔnɔna ko wa kabini maa nin yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni yɛlɛla fɛn pɛrɛta in yɛrɛ kɔni kan u caman yɛrɛ kɔni fatura o yɔrɔ bɛɛ la ko nka mɔgɔ 3 yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ de kɔni bɔra nin ko in na ko nka olu yɛrɛ kɔni joginenba yɛrɛ de kɔni don nka u bɛ furakɛlikɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na walasa u ni furakɛli minnu yɛrɛ kɔni ka kan u ka se ka kɛ u la teliya yɛrɛ kɔni na maa minnu yɛrɛ kɔni taara nin fɛn pɛrɛta in yɛrɛ kɔni bila nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔni kan olu y'a yira k'a fɔ ko olu ye État islamique au Nigeria ka mɔgɔw yɛrɛ kɔni de ye État islamique au Nigeria nin kɔni ye jadisi jɛkulu ye minnu yɛrɛ kɔni bɔra Boko Haram fɛnɛ ka banbaciwale jɛkuluw de la wa yirala k'a fɔ ko ni jadisi jɛkulu yɛrɛ kɔni na Nigeria ale ka jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ minnu ye marifa yɛrɛ kɔni ta ko wa u y'u ka wale yɛrɛ kɔni daminɛ kabini san 2009 wagati de olu maaw yɛrɛ de kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni nin walejugu in kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria ale ka nin maa nin yɛrɛ kɔni ma sira kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o ko yɛrɛ de kɔni na Nigeria ka polisi ma olu yɛrɛ kɔni ye communiqué kɛ a koɲɛ yɛrɛ kɔni kan u y'u ka condoléance yɛrɛ kɔni da ni ka ɲɛsin maaw ma minnu yɛrɛ kɔni ni tora nin ko in yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye maa minnu yɛrɛ kɔni joginna k'o sababu kɛ nin fɛn pɛrɛnta in yɛrɛ kɔni cilen u bɛ duwawu dɔw yɛrɛ kɔni kɛ o ma kofɔlen nin yɛrɛ kɔni Namibie présidenti bɛ laseli kɛ kari tɛmɛnen avril kalo tile 27 san 2025 ko Namibie ka sɛnɛko minisiri ni o ye Marc Albert Angari yɛrɛ kɔni k'a bɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ a ka minisiriya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ni minisiri ale yɛrɛ kɔni accuseren don fɛn dɔw yɛrɛ de kɔni na ni o yɛrɛ de kɔni ko a binna denmisɛnnin dɔ yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni si tɛ san 18 bɔ a ye nin denmisɛnnin kofɔlen yɛrɛ kɔni jagoya minɛ wa a tilala ka nin jagoya yɛrɛ kɔni ni ka a kɔnɔ yɛrɛ kɔni cɛ Namibie ale ka nin minisiri yɛrɛ kɔni accuseren don nin ko nin yɛrɛ de kɔni na o de la Namibie présidenti ale yɛrɛ kɔni bɛ a wuli ka bɔ a ka minisiri jɔyɔrɔ la a yɛrɛla k'a fɔ ko nin minisiri kofɔlen yɛrɛ kɔni ale sigira Namibie ka sɛnɛko minisiriya la a tɛ kalo kelen yɛrɛ kɔni bɔ ko an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ale kunkɔrɔ de Namibie media loko caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ka nin sɛnɛko minisiri ale accuselen tɛ dɔrɔn binkanni dɔrɔn de la ka accuselen don fɛn dɔw yɛrɛ kɔni na ni o dɔ ye ka maa dɔ yɛrɛ kɔni wajibiya ni ka a minɛ k'ani ka dɔ fɛnɛ wajibiya yɛrɛ kɔni ni ka a kɔnɔ yɛrɛ kɔni cɛ ka sɔrɔ Namibie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɔnɔcɛ yɛrɛ kɔni o yamaruyalen tɛ yen nɔ Namibie ale kɔni ye jamana ye an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi olu ka ɲɛma o yɛrɛ de kɔni ye muso ye ale ma kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ka nin minisiri yɛrɛ kɔni nin ko min yɛrɛ kɔni kɛ ko a ti jɛ ni a ye yɛrɛ kɔni o yɛrɛ de kɔni na a ye nin minisiri yɛrɛ kɔni wuli ni ka bɔ a ka minisiriya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ni sɛnɛko minisiri kɔrɔ yɛrɛ kɔni kunkɔrɔ nka min yɛrɛ kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ye k'a ma ban fɔlɔ yɛrɛ kɔni don n'a nataw yɛrɛ kɔni na n'a ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ o ko ɲɛ kan an na olu da aw tulo kan
Nini bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'a kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma